Sanyo to dumamba aw ni yangumane ni manaw Zarafa ka ide de business group dayɛlɛla dɛ video den duuru a don sara 400 dɔrɔn nɛgɛjuru min filɛ ne ja kan a kongo jona n'i b'a fɛ ka kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ WhatsApp an ka da sigilen ta kan an b'an ka gan k'a la i b'i ka gan tigɛ tigɛ walima i b'a sin an bɛ sɛkɛ dɔɔni dɔrɔn k'a la sɛkɛ fitinin dɔrɔn ni sɛkɛ t'i bolo i bɛ se ka bicarbonate dɔɔni k'a la an bɛna mɔlɔki ya k'a la arabu ko ten nka anw fɛ an b'a fɔ ko zɔfɔn n'a sɔrɔla zɔfɔn kɛnɛ de b'i bolo walima congelelen o congele cogo ɲuman min'o yira o an bɛ jɛgɛ mugu k'a la ani sunbala mugu o de b'a timiya sa an bɛna ji dɔɔni fara a kan ka sɔrɔ k'a to yen nɔ fo zɔfɔn in ka yelen kosɛbɛ sabula ale congelelen don a glacelen don an bɛ jaba dɔɔni dɔrɔn k'a la o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na jɛgɛ k'a la bozo tiɲan a ye jɛgɛ ko kɔni o y'olu ta yɛrɛ an bɛ marinade ni épices don an ka jɛgɛ kɔnɔna na ka sɔrɔ ka n'o k'a la ni jɛgɛ kɔni bilala da kɔnɔ ka ban an b'a kɔgɔko jateminɛ wa an bɛ ji dɔɔni fara a kan an tɛna to k'a lamaga kosɛbɛ yanni jɛgɛ ninnu b'a fɔ k'u bɛ nɔɔni an bolo an bɛ tasuma da kɛɲɛ dɔɔni dɔrɔn ka sɔrɔ ka na forontobanin k'a la ka to k'a yuguyugu waasa a kana na nɔrɔ an bɛ barama datugulan sɛmɛ a da la an t'a bugubugu a da la dɛ a b'a dɔn ganmanfɛn ko don yanni a ka na taa tigɛ an bolo o waati kɔnɔna na an b'an ka saɲɔ ta ka taa an ka to fasa kɛrɛfɛla la an bɛna an ka da ta k'a sago dɔɔni n'a sɔrɔ i ka da ka bon i bɛ se k'a lamaga dɔɔni nka i b'a lamaga ni hakilisigi ye aw ɲɛ t'a la ne yɛrɛ bɛ k'a lamaga ni hakilisigi ye cogoya min na n'i m'a kɛ tan dɔrɔn i ka jɛgɛ de bɛ nɔɔni diyagoya tɛ nka an bɛ se ka tulubilen dɔɔni k'a la waasa a ɲɛ coronin ka bɔ dɔɔni an b'an ka da kɔgɔko jateminɛ k'a to yen nɔ a ka wusu dɔɔni dɔrɔn n'a wusura min kɛ dɔrɔn an bɛ se k'a bɔ ten nɔ ka n'a k'an ka to kan nin de ka di sa wa a k'a dɔn k'a fɔ k'a ni tomanfɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dun a jago dun ale de ka di sa aw bisimila